Aw minnu sɔgɔlen ni waati in na an bɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Buguni a n'a lamini maaw bɛɛ lajɛlen bi an bɛ tɛnɛ la juin kalo tile 22 san 2020 an bɛna kibaruya minnu walawala aw ye bi olu de filɛ min ni o ye CEDEAO olu ka ciden minnu nana jamana kɔnɔ basigi siratigɛw la ka na se jamana lakana fo ka taa se ni min bɛ dire nin waati in na ni ale préfet ko minɛna ni kibaruya minnu sɔrɔ olu la an bɛna olu ta aw tulo kan nin ye bi kunnafoni kɛnɛ sigilen ye. Kibaruya telima sa an b'a ladɔnniya k'a fɔ dire yi préfet n'ale k'u minɛna ma murutilen marifatigi dɔw fɛ araba tɛmɛnen ko nin waati in na ale ye a yɛrɛ sɔrɔ kɛnɛya ani baden kɔnɔ u y'a labila a ka segin ka na a ka so ka yiraw la ko ale k'u minɛna minɛni senfɛ u maa fila kun don ale ni danka préfet ninnu maa fila kun minɛna banbagaci ninnu yɛrɛ t'a tɔ u ye muguci boloda muguci min senfɛ ni maa dɔw joginna ka denmisɛnnin fitinin dɔ ale nin tora la ka yiraw la ko nin waati in na préfet Kulibali ko ale bilara ka baarakɛ yɔrɔ ko o lasɔrɔ cogoya min na. Mali politiko gɛlɛyaw kan CEDEAO ka ciden minnu kun bɛ an ka jamana kɔnɔ dɔgɔkun tɛmɛnen na jumadenw olu ye u hakilina di gɛlɛya in wulili siratigɛw la u ka sɛbɛn senfɛ an b'a ye ko gɛlɛya ni a bɛ jamana kɔnɔ nin waati in na u ko fɛn min ni o bɛ se ka gɛlɛya in wuli ko tɛ dɔwɛrɛ ye kumaɲɔgɔnya u ka tɛmɛ jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ basigi kɛnɛya ko fo ka taa se nafoloko n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma u ko nin bɛɛ lajɛlen kɛlen bɛ gɛlɛya ye min ni o kɛlen bɛ ka don jamanadenw ni marabaaw ni ɲɔgɔn cɛ u k'olu ka jateminɛ na ko in yɛrɛ jubaju tɛ dɔwɛrɛ ye député kalata laban min ni o kɛra jamana in kɔnɔ o jaabi minnu olu dira an ka jamana sariya sunba o bulonba fɛ o jaabi ma kɛ maaw dongonna ko ye u ko o siratigɛ la u b'a ɲini gouvernement fɛ ko mara minisiri ani décentralisation minisiriso olu ye jaabi min di yɔrɔ dɔw la ni segin bɛ se ka kɛ k'o jaabiw ta o cogoya la u ko yɔrɔ min yɛrɛ la ni gɛlɛya donna don o ko la kosɛbɛ ko ni segin bɛ se ka kɛ o kalataw bɛɛ lajɛlen kan o ko fana min ni o ye gouvernement kura min ni o kan ka sigi ko k'o kɛ bɛn ani keleya gouvernement walasa kumaɲɔgɔnya min ni o kɛra jamana in kɔnɔ desanburu kalo tɛmɛnen ni a bɛ fɔ nazarakan na ko dialogue national inclusif o ye jateminɛ minnu kɛ walasa yiriwa bɛ se ka don jamana kɔnɔ o baaraw ka waleya fo ka taa se ani kɔrɔnfɛmɔgɔw ma murutilenw ye bɛnkan sɛbɛn min signé Alger mara la olu baaraw bɛ se ka waleya cogo min na teliya la u ko nin bɛɛ kɔ ni fɔɲɔgɔnkɔ ni o donna jamana kɔnɔ fɛn min ni o y'a fura teliman ye o tɛ dɔwɛrɛ ye o ye kumaɲɔgɔnya ye ayiwa k'u b'a ɲini fan fila maa bɛɛ fɛ u ka kumaɲɔgɔnya sinsin u ni ɲɔgɔn cɛ walasa danaya bɛ se ka don maaw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min ni ka gɛlɛya bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ jamana bɛ se k'a ka hɛrɛ sɔrɔ cogoya min na. Lakana kibaruyaw la nin ye sɔrɔdasi murutilenw lasigili ye jamana kɛlɛbolo kɔnɔ an bɛ a yiraw la ko sɔrɔdasi murutilen maa 45 olu seginna ni ka na an ka fiɲɛtigiw fɛ ni an b'olu wele ko faama nin kɛra lajɛli senfɛ min kɛra kan général Sumare kɔnɔ Kidal alamisadon tɛmɛnen nin kɛnɛ in kan min ni o ye DDR ɲɛmɔgɔbaw ye olu tun bɛ nin kɛnɛ in kan fo ka taa se MINUSMA bolofara min ni ale ka baara ɲɛsinlen bɛ marifa bila ma maa murutilen ninnu fɛ olu kun bɛ yen fo ka taa se maaba caman wɛrɛ ma l'armée ka kunnafoniya bɔlɔlɔ kan an bɛ a yiraw la ko nin baara ninnu bɛna kɛ DDR baara ninnu donni ye kokura maa 22 olu taara maa 45 kofɔlen na sɛgɛsɛgɛliw kɔ k'a yira ko maa minnu bɛ se ka kɛ finitigi ye nin waati in na. CEDEAO jamanaw kɔnɔna dancɛw bɛ ka labila dɔɔni dɔɔni CEDEAO ka minisiri jɛkulu olu ye lajɛ kɛ taamako
bolifɛnko fo ka taa se jagokow kan. Nin lajɛ in ɲɛmaya kun bɛ Nigeriya Senateur Hadi Sirika bolo. Nin kɛnɛ in kan u y'a laɲini ko min ye duguma sirako, sanfɛ sira fo ka taa se ji sirako ma, olu bɛ se ka dayɛlɛ cogoya min na dɔɔni dɔɔni, ka baaraw ni olu bɛ se ka yiriwa cogoya min na jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, adamadenya sabatili baaraw bɛ se ka munumunu cogoya min na, ka dugu dayɛlɛ ka tali kɛ min ni o ye koronawirisii kɛlɛli hakilinaw ye. U ko ɲini bɛ kɛ jamanaw fɛ, bɛɛ ka jateminɛ ni jamanaw bɛ se ka dayɛlɛ ka suruku ɲɔgɔn na cogoya min na, ka kɛɲɛ ni fiɲɛbana ni o ye koronawirisii ye, olu kɛlɛli siratigɛw ye jamanaw kɔnɔ. Gouvernement ka cogoyaw kɛ walasa maaw bɛ se ka taa ni ka seginw kɛ lafiya la cogoya min na, sɔrɔw bɛ se ka yiriwa cogoya min na, k'a sɔrɔ fiɲɛbana koronawirisii ale ma warakata ka taa fɛ halisa. Ni lajɛ in kɛra u ka video conférence senfɛ min kɛra juin kalo tile 12 fo ka taa se a tile 16 tɛmɛnen na. Lajɛ min kɔnɔ u k'u bɛna ɲini jamanakuntigiw ka taa se gouvernement ma, u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ min b'a to duguw bɛ se ka dayɛlɛ ni ka don ɲɔgɔn na cogoya min na, walasa min ni o ye sɔrɔw ye olu bɛ se ka yiriwa, k'a sɔrɔ koronawirisii ale ka tiɲɛni barika ma bonya cogoya min na jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ. Walasa don nataw fɛnɛ na min ni o ye CEDEAO dugu ani jamana wɛrɛ minnu b'u dafɛ cogoya min na, olu bɛ se ka hali bi ni ka don ɲɔgɔn na jagoko ta sira fɛ. CEDEAO ka nin lajɛ in bɛ dan siri an ka bi kunnafoni kɛnɛ la. An bɛ dugawu kɛ k'an bɛ waati wɛrɛ nin kɛnɛ kelen kan. Hakilina jigila k'a yira aw la ko nin baara bɛɛ lajɛlen waliyara Ala ni ANCD ani AMAPU ka bolo di ɲɔgɔn ma baaraw ye. A k'an bɛn waati wɛrɛ.